La master ale ni doctorat aw b'a fɔ min ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ ani sɛnɛ dɔnbaa ŋanaw sini sɛnɛ ɲɛsigibaaw olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo. Kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen, o ye agronomie ye, zootechnie, médecine vétérinaire. 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, Rectorat UPAFA Sotuba ACI, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma, ni o bɛ tali kɛ motow ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la, olu bolili k'a sɔrɔ bugunnatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la, ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation, kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan. O de la, minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka seginkow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna, Madame Danbele Madina Sisɔkɔ, a ko k'a bɛ wele bila moto senfilatigiw, sensabatigiw ani katakatanitigiw ma, aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunnatigɛ, ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation, o ma sigi a kan, aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen kan joona, yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunnatigɛ kɛ. O baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026. Yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ, minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma, ni a bɛ wele ko Direction générale des transports, ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na. Sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunnatigɛ fiyewu, olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan, wa maa tɛna bɔ maa la. Maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ, ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la, min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ. O fɛnɛ kɔfɛ, jamana ɲangili sariya, ni a bɛ wele ko code pénal la, o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka nin maaw makɔnɔ, ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na. Ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ, i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na, a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna, a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman an'aw ka faso kanu na. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye min ye, Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence don. An filɛbaw ani an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ, Mali kɔkan, diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen, k'an ka foli bɛ aw ye. Jani ale sugandili la don o don ka se k'aw ka kibaruyaw olu sɔrɔ. Segu bakɔfɛla la min ye Farakɔ mara la, kamalen duguladenw y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka dugu kɔnɔ minɛn bɛɛ lajɛlen de cɛra ka taa n'a a ye. Welewelemada k'o ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma, u bɛ se k'u magɛn cogo min na yaasa u bɛ se ka segin u ka dugu kɔnɔna na. Wolomasiri tabaw ko min ye malidenw ye maa 90, kɛmɛ sara la 94, olu wasalen don ni wolomasiri tabaw ka baara ye an ka jamana kɔnɔ. Malimɛtiri y'a jira sa k'u ye min ye kɛmɛ sara la maa 80 buruburu 88 buruburu 5, olu wasalen don furancɛla fanga ale ka baara la. Malimɛtiri ale ye nansaralakaw ka jɛkulu ye min ka sɛbɛn bɔ ko 17nan, o de ye nin ye ka kɛ ni Mali jamana mara a bɛ ka kɛ cogo min na. Général d'armée Asimi Goyita ale ni Vladimir Poutine ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru la kununko, min bɔr'o la an na o da aw tulo kan. Kiiriko ta bunakun kan sa, min ye kiiritigɛbolo min ye Motikaw fɛ ni Gawo b'ale ka mara kɔnɔna na, o procureur ba ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa Gawokaw fɛ yaasa cogo min na u bɛ se ka kiimɛli kɛ baara kuraw bolodali ko ta nasira la, dugudenw sen bɛ se ka don ko la cogo min. Sɛnɛ kibaruya la, an bɛ taa Tɛnɛnku, Welesebugu ale ni Kangaba nin fan ninnu na sa, bɛɛ lajɛlen da bɛnna min kan, o ye faso ka nɔgɔ min n'o kan ka d'u ma, o de ti ka ye. San fana kɛra zanni kelen kelen yɔrɔ dɔw la, degun bɛ a la. N'o y'a sɔrɔ Tɛnɛnkukaw bɛ jɔrɔ la, Welesebugukaw olu kɔni y'a jira sa ko samiya daminɛ cogo ka ɲi olu fɛ yen. Kitakaw fɛ yen, denmisɛnnin fila ko dɔ ye poison kɛ olu kɔnɔ, waleya in kɛra cogo di, an na ɲɛfɔli kɛ o la. Gawokaw fɛ yen, damanda min bɛ yen n'o ye Ntakakaw fɛ yen sa, kamalennin saba kɔni a jira k'a fɔ ko olu fana fatura o damanda in kɔnɔna na. Kɔkan kibaruyaw olu na se ka kɛ k'an ka kibaruya tɔ bɛɛ lajɛlen dafa, ani an ka marabolo n'an ka togodaw. Falaye Keyita bɛ yan sɔgɔmada in na, Ana Jara ani ne yɛrɛ sɔɔni sa an bɛna n'a walawala a bɛ se k'a faamuya cogo min na. Bamananw ko ko dugubila ka fisa laada wuli ye, wa bolikuma dɔn fana ka fisa ni sen ka di ye. Dɔrɔgu kɛlɛliko hukumu kɔnɔna na, min ye Burukasunbugu sifinw ye, olu ye barosigi kɛ. Barosigi min kɛnɛ kan, u ye dugu tigiw bɛɛ lajɛlen wele, marakɛbaw, dugutigilakaw, kafotigiw, musokuntigiw ni denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ka jɛkulu ka taa fara min ye polisilakaw ma. Sigida fɔlɔ kɔnɔna na sa, min ye u yɛrɛ ka procureur ye, u y'ale wele a ka dankan, n'o ye Musa Gindo ye. Ale ye min sɔrɔ k'a fɔ kɛnɛ in kan ye ka kɛ bilasirali ye, ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninw ye dɔrɔgu kɛlɛli la. Falaye, an k'a ta Musa Gindo yɛrɛ da, a ko k'ale yɛrɛ ye dɔrɔgu ta han, nka an k'a ta a yɛrɛ da komi outrage à magistrat bɛ yen sisan, a yɛrɛ n'a fɔ maaw k'a lamɛn. Ajiwani kelen bɛ dɔnkili da, aw minɛna anw de fɛ yen, ne de mandat d'a kan. A ma dɔnkili da, an ka wuli k'an jɔ dɛ, an bɛɛ nɔ don. Bamanankan ye toden de ye, i ye dɔ ta, dɔw bɛ bɔ. Ne mana kuma tali kama, n nana ka na procureur ba n'a bɛ f'o ma Mahamadu Dukure. Mahamadu Dukure nana ale de représenter yan, ne y'a ka dankan de ye. N tɔgɔ Musa Dirisa Gindo. Kunu a taatɔ so, a donna an ka biro kɔnɔ, a ko a Gindo, i ka mɔgɔw ka fɛn bɛ yen. N nana, a fɔra ko ka prix di, n ye prix di mɔgɔ fɔlɔ ma, o ye alimami ye. San saba an nana don min ko équipe bɛ tribunal la, ko équipe salen, alimami bilala an ɲɛ nin terrain. Juma o juma an tun bɛ jouer, wa an bɛna reprend. Donc an k'an b'a reprend, ko camion-tigiw bɛ terrain kan. N ko n bɛ taa fɔ commissaire u k'a lajɛ, u k'a y'an bila denmisɛnninw ka tulonkɛ yɔrɔ don. Sifin tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ja tɛ yen. N'an bɔr'o kɔnɔ, thème min tara, i b'a dɔn Mali la an bɛ thème ta, thème ɲɛnamaw don, mais a bɛ fɔ tuma bɛɛ ko wagati ka dɔgɔ, wagati ka dɔgɔ. Don jumɛn an bɛna wagati ɲuman sɔrɔ? Alimami b'an cɛla, o sini bɛ yen, i tɛ yen. Don min na n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ, an ka kungo n'a ɲɛɲɛ ban k'a ban, recommandation ka ta. I b'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ kumana k'a ye procureur ɲininka, ko procureur b'a kalama, anw b'a kalama dɛ, mais an ka lamɔ tiɲɛna, dɔrɔgu ko gɛlɛyara. Jɔn nɔ don? An bɛɛ nɔ don. Dɔrɔgu bɛ sɔrɔ min, a bɛ feere min, jɔn bɛ taa san, u bɛ minɛ cogo di? Min bɛ minɛ, consommateur de bɛ minɛ, minnu b'a ta. Ni dun b'a ta, a b'i ka jugu i ka santé de ma. Ni dun b'a ta, a b'e de mako sa. Wa n'olu dira anw ma k'u b'a ta, anw fana b'a fɔ ko a n'u bɛ fɛ ka bɔ a la, parce que somɔgɔw dɛsɛra, anw fana b'u bila ka taa kasobonba la. Ajiwani kelen bɛ dɔnkili da, aw minɛna anw de fɛ yen, ne de mandat d'a kan. A ma dɔnkili da, An ka wuli k'an jɔ dɛ, an bɛɛ nɔ don. Polisiw b'u se la. Tramadol kelen in, est ce que aw dɔ bɛ yan, jɔn delila k'a ta? Dɔ k'a fɔ, jɔn delila k'a ta? Mais a bɛna min d'ale kan kɔfɛ, ale t'o dɔn dɛ. Fane a ye commissaire remplacer, Mawulud. Ne ye tramadol ta, u ye ne kirikala de ta ka taa bila a ka bureau kɔnɔ, n procureur lama, ka tila k'an ta fitiri la dugu la ka taa n jigin so. Mɔgɔw ko: "Mais i ye nin ta mun na?" N ko n bɛ fɛ k'a dɔn a bɛ min kɛ. A man ɲi dɛ, a y'a ta a k'a lajɛ. A tɛ mɔgɔ faga dɛ, mais a bɛ min di, n'i ye kelen kɛ, i t'a kɛ. Mais an y'aw minɛ, an denw de b'o ta. A ye dɔrɔgu kuma fɔ, ne tɛna don a la. OCS mɔgɔw y'a fɔ, minisiri ko ko ka min minɛna ka san 3, u ka don kaso la. Balɔni b'o la, tafu b'o la, fɛn bɛɛ b'o la, assimilé. Mais sisan ko police de proximité. Eh, bamanankan gɛlɛn, ne ka dɔ de dɛ, mais n bɛna jaralakaw ni taralakaw dege bamanankan na ani bozo. A fɔra ko police de proximité. Polisi kɔrɔ, o tɛ lakanabaga ye wa? Proximité, o kɔrɔ, ma maison se trouve à proximité du goudron. N ka so bɛ goudron da kɛrɛfɛ. Population bamanankan na, an sara tun, an ko k'i minɛ, an b'i minɛ o kan, parce que n'a fɔra ko an ko ah, population ma fɔ a la, u yɛrɛ ka dilannen de ye. Bamanankan ka gɛlɛn dɛ. Police de proximité, a bɛ créer wagati min na, ani idée dɔ de créer la ko ka polisiso gɛrɛ fɛn dɔ la, fɛn min mago bɛ polisiso la. Jɔn mago bɛ polisiso la bi? Anw de mago bɛ polisiso la, n'anw ye population ye. Aw ka commune 1 kɔnɔ, aw b'a dɔn polisiso joli bɛ yan? Polisiso wolonwula, gendarmerie saba. Aw ka 12e, a wolola polisiso jumɛn de la? O ye commune, o ye sixième ye. Sisan ne ka dɔ bugɔ yan k'a kirin, n ko n bɛ boli, marafɛn bɛ n bolo, fo ni min ja ka gɛlɛn, n'a jɛra nin kɔ, o bɛ sɔrɔ ka ne minɛ. Wa yan'u ka taa fo Korofina ka taa polisiw nɔfɛ ka na n'olu ko ka ne minɛ, o y'a sɔrɔ ne tilala. O mais proximité sɔrɔla mun fɛ? U ye 12e créé k'a bila aw kɔrɔ yan. Sinon poste tun bɛ yen, i b'a sɔrɔ foyi t'u bolo. N'u ko a ye wuli ko mobili tɛ yen. Bon, o de police de proximité ka gɛrɛ wagati la, ni mɔgɔw mago b'a la yɔrɔ o yɔrɔ, i ka se k'a ta. I m'a ye, ni musokɔrɔbaw kɔrɔla, jiminɛn bɛ Bulukɔrɔ, bere bɛ Bulukɔrɔ, selidaga bɛ Bulukɔrɔ, n'u wulila dɔrɔn, a ma s'u ka mɔgɔ wele, u b'a ta. Polisiw b'an kɔrɔ ten de. Bon, n'o fɔra, o jɛra. Ne bɛ CNJ mɔgɔw fa denmisɛnninw, u bɛ wɔgɔbɔli kɛ, parce que sisan CNJ ni fɔlɔ tɛ kelen ye. Ne ye CNJ kɛ. A ye débat kɛ minnu bɛ mɔgɔw nafa, a ye kuma fɔ mɔgɔ bɛ min sɔrɔ. A bi ne k'a ye commissaire caman ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan, OCS ka na fara kan, procureur ka na, c'est parce que anw fana tɛmɛna nin sira fɛ. O de kama n'aw kungo bila anw bɛna, parce que an b'a dɔn min b'a la. Anw tɛ n'a ka fɔ an ka ye, sinon anw yera ka tɛmɛ. O de ye problème ye. CNJ, continuer. N'a y'a ye, a y'a fɔ polisiw bɛ ka ban ka fɛn dɔ fɔ aw ye. Dawuda y'a fɔ, o ye collaboration de ye. Aw kana siran, a ye n'a fɔ. N'u y'aw minɛ, an m'aw b'u bolo. Merci beaucoup. Parce que an bɛ olu b'aw minɛ, olu bɛ bɔrɔkɔrɔfɛn bɛɛ de cɛ ɲɔgɔn fɛ. N'u ye bɔrɔkɔrɔfɛn bɛɛ cɛ dɔrɔn, u bɛ taa di procureur ma. Procureur, an ye baara kɛ, a filɛ, procureur de b'a woloma woloma, min nɔ b'a la, min nɔ t'a la. Anw fana tɔgɔ cɛ yɔrɔ min, e y'a ye fali, u y'a bila, o fana bɛ fɔ. O bɛ bɛɛ n'i ta de don. Mais min b'a fɔ, polisi min b'aw bolo ɲinan, polisi min b'aw bolo aw ka commune kɔnɔ, tribunal min bɛ yan, misiri minnu bɛ yan, an bɛɛ bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ. Fili bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ, parce que an bɛɛ bɛ ji min. N kɔni bɛ min fɔ aw ye, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka polisiw gɛrɛ anw na. Polisi y'anw dɔw de ye, hali ni marifa b'u bolo. Ne filɛ, garde corps tɛ n kɔ yan, n bɛ yan, mais polisiw bɛ se ka tugu n kɔ fo n ka so. O ye jumɛn ye? Parce que sariya kɛlen don ka fɛn dɔ kalifa ne la. I y'a, est ce que mɔgɔ bɛ yan min bɛ se ka ne datugu? Mais ne yɛrɛ bɛ bɛɛ datugu, hali polisi. Mais Ala ko k'i k'i muɲu, i k'i ka baara kɛ. Sinon ne ko ko nin ma sisan, Fane ma, n ko Fane, sisan sa, yanni n ka bɔ yan, fɛn fɛn bɛ yan, i bɛ bɛɛ minɛ, i bɛ taa jɔ i fɛ yen. A bɛ dɛsɛ de, mais a b'a kɛ, a bɛ compte rendu kɛ. An k'an bolo di ɲɔgɔn ma, bɛɛ ka police de proximité bonya, an ka gɛrɛ u la, an ka da olu sɔgɔma o sɔgɔma. Ni min ye min sɔrɔ, a ye boli ka taa fɔ, a ye taa fɔ. O de b'a ko ɲa. Ne bɛ bɔ kuma na. Ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Ka Dirisa Gindo, procureur ka dankan sigida fɔlɔ kɔnɔna na, Burukasubugu sifinw, olu kun farala ɲɔgɔn kan ko ka dɔrɔgu kɛlɛliko kuma k'o ɲɛfɔ, ka baro sigi k'a kan. Ale taara ye a ka procureur tɔgɔ la, n'o ye Dugure ye. Dantigɛli min n'a y'o kɛ, a yɛrɛ ko ko nin de kɔni ye ale hakilina ye. An bɛ to kiiri bunakun kɔnɔna na hali bi, nka an bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen. Gawo ale bɛ kiiribon min kɔnɔna na sa, o ye Mopti cour d'appel ye. Cour d'appel ale procureur ba, n'o ye Mamadu Banjugu Jawara ye, a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa Gawokaw fɛ yen. Kiimɛli bɛ se ka kɛ cogo min ani fasodenw fɛ, kiiri bolo minnu sigilen don u fɛ, olu bɛ baara kɛ cogo minnu na. Baara in ye tali kɛ magistrat minnu bɛ yen, n'olu bɛ ka baara kɛ Gawo yɛrɛ kɔnɔna na kiiri tɔgɔ la, kasobon baarakɛla minnu fana bɛ yen, n'olu bɛ ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiribon tɔgɔ la. A y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na. A y'a jira sa k'a fɔ a nakun ye min ye, o ye ka kiimɛli kɛ, kiimɛli min b'a to sa maaw yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan seere sɔrɔli ko ta na sa, ani kiiritigɛ minnu sigilen don sen kan. Min ye mara yɛrɛ kɔnɔna na sa, marabolo kɔnɔna na, maa minnu bɛ yen, n'olu bɛ josariya lafasali baaraw fana kɛ, n'olu fana ye ɲɔgɔn ye ka hakililajigin kɛ u la sa, kiiri yɛrɛ kan ka taa sira minnu fɛ ani sariya minnu tigɛra, mɔgɔw hakilinaba ye mun y'o la, yaasa ka se ka kɔmasegin sɛbɛn sigi sen kan, yɛlɛma min bɛ se ka don baara kɛcogo la. Ale kun taakun ye o ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Gawo ale dugu yɛrɛ kɔnɔna na, n'o ye procureur ye, Mopti procureur, ni ale yɛrɛ si sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa Gawokaw fɛ ka taa kiimɛli kɛ. An y'a fɔ aw ɲɛna an ko min ye Segu marabolo la, ba kɔfɛla la, Segu yɛrɛ ni Farakɔ cɛ, o ye kilomɛtiri 20 ye, nka a bɛ ba kɔfɛ. Nin y'a tile 16 ye, dugu min bɛ yen, n'o ye Kamalen ye. Kamalenkaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko olu ye degun sɔrɔ dugu in kabini utukalo tile 5 san 2026. Banbaanciwale ni juguyawale kɛbaaw kɔni nana sa olu ka dugu kɔnɔ, ma mɔbɔ mɔ la. Hali dugutigi min ko k'u k'u jɔ ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ, u ye ale yɛrɛ kɔni bɛ dasi. Min ye dugudenw ye, maakɔrɔ fara denmisɛnnin kan, k'a bɛɛ lajɛlen kɔni gosi. Maa minnu ye waleya in ye sa, u y'a jira sa ko kamalenkaw fɛ, maa ninnu nana moto 30 ɲɔgɔnko la, a bɛɛ lajɛlen n'a ka marifa kɔni don. Marifa jugu yɛrɛ kɔni kɛra ka dugutigi yɛrɛ walon ka t'o bɔ k'o bin. Min ye dɔgɔkɔrɔba minnu bɛ ka busan ta olu bɛɛ lajɛlen kama, dugu maa bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen labɔ. Min ye ni maloya kɛbaga ninnu ye sa, u kɔni selen ka se don dugu kɔnɔna na sa, u ye fɛn o fɛn bɛ dugu kɔnɔ, n'o ye dugu kɔnɔmaa ye, u y'a bɛɛ lajɛlen labɔ. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛkun kun ye min ye, n'o y'a sɔrɔ duguladenw ko ka sigi ka fɔ kɛ, ko k'u tɛ sigi ka fɔ la, u bann'o ma pewu. U ye duguden bɛɛ gɛn ka bɔ tuma min na sa, dugu kɔnɔ minɛn k'a daminɛ, dɔw yɛrɛ ko a ma ko Ala farala dugutigi kan, n'o tɛ k'a tun bɛ se ka to, a ni tun bɛ se ka to a la. Nka a yirala k'a fɔ maa ni ma to waleya in senfɛ. Dugudenw kɔni gɛnna ka bɔ dugu kɔnɔ pewu. U gɛnnen ka bɔ tuma min, min ye kamalen dugu kɔnɔna ye sa, u ka sɔrɔ ka donni daminɛ. U ka sagaw, u ka misiw, u ka baw, u ka faliw, fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye bagan ye, u y'o bɛɛ cɛ ka bɔ. Jiginɛ minnu bɛ u fɛ yen ni malo bɛ o kɔnɔ, u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jiginɛw bɛɛ labɔ, ɲɔ ta k'olu bɔ, batiri lithium minnu bɛ yen, panneau minnu bɛ yen, chaises, hali muso furulen kuraw ka minɛn minnu tun bɛ so dɔ kɔnɔna na, n'o ye furuminɛnw ye, u ye nin bɛɛ lajɛlen cɛ ka dugu fɛn bɛɛ lajɛlen cɛ. Hali miseli u m'a to dugu in kɔnɔna na, ka sɔrɔ k'u ka drapeau k'o dulon yen dugu donda ni dugu bɔda la. N'o y'a sɔrɔ sira surun tun bɛ tɛmɛ kamalen fɛ ka taa Farakɔ dugu kɔnɔ, bi f'i ka taa munumunu Minimanakaw fɛ i bɛ se ka Farakɔ sɔrɔ cogo min na. Bi dugudenw kɔni sa, nin y'a tile 16 ye, welewelemada bilalen don sa fanga tigilamaw fɛ, u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na, sabula olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko min ye waleya in ye, n'u ma segin ka t'u ka dugu kɔnɔ, a ka gɛlɛn u bolo. Samiyaw olu daminɛna, Samanfilakaw ale ni Farakɔ marabolo bɛɛ lajɛlen bi u jɔrɔlen don, sabula banbaanciwale ni wale kɛbaa ninnu, miirina min bɛ u la, maa si tɛ a dɔn. Dugudenw kɔni ka welewelemada don ka ɲɛsin fanga tigilamaw ma, yaasa cogo min u bɛ se ka u magɛn nin samiya in na, u ka se ka segin ka t'u ka dugu kɔnɔna na. Wa minɛn bɛɛ cɛla ka taa dugu min na fana, bɛɛ lajɛlen b'o dugu fana yɔrɔ dɔn. Bi bi in na, o dugulamaw fana, olu fana kɔni sigilen don sa, bɛɛ lajɛlen ni kamanagan don. Mun bɛna bɔ nin ko in tɔ kɔfɛ, maa si tɛ se ka o dɔn nin waati ale la. Kayi mara kɔnɔna na, min ye polisilakaw Sajolakaw fɛ yen, min ye Sajola polisiso ye sa, ale ɲɛmaaya bɛ maa bolo, o ye commissaire de police Ibrahim Abidina Gindo ye. Ka da an kan, o ye Nuhu Sise ye, o ye commissaire de police ye. Kalo in tile 16, siganama naani, u y'u bolo da olu kan ko sabula min ye warimarayɔrɔ kɛsu dɔ ye, u y'o da kari k'o filenkolon ci, k'o dakolon ci, sanu minnu b'o kɔnɔ k'o bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa ni o ye. Waleya in ale ye tali kɛ yɔrɔ min dakarili la Sajolakaw fɛ yen, maa minnu don sa, olu kɔni bɛ sanu k'a suma k'a feere, min ye sanu yɛlɛmali baaraw k'olu kɛ, ani maa minnu bɛ wari falen kɛ, u b'o baara kɛ. Kalo in tile 5, n'o ye utukalo tile 5 n'a tile 6 ye, waleya cɛjugu kɔni taara ka ɲɛsin u ma. Maa minnu ye nin waleya in kɛ sa, u kɔni ye coffre-fort in, u y'o da kari. Sanu kilogaramu 50 o tun bɛ a kɔnɔ, o bɛ taa bɛn sefa wari miliyɔn 34 ani 60 000 ma, u taara ni o ye. Min ye musaka min tun bɛ, n'o yɛrɛ fana tun ye sanu 2 ye, sanu nɛgɛ 2 ye, o fana bɛ taa bɛn sa min ye miliyɔn 2 ani 9000 o ɲango ma u taara n'o fana ye. Maa ninnu sa, sɛgɛsɛgɛli de nana kɛ brigade maaw fɛ k'a dɔn k'a fɔ jɔn ye nin baara kɛ. Sajola dugu bɛɛ lajɛlen ni Sajola lamini bɛɛ lajɛlen, u y'o bɛɛ lajɛlen mɔnɔbɔ. Min ye polisi min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, n'o ye Amadu Seku Fɔnba ye, ale min ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sa ka taa sen sa k'a ye k'a fɔ Kayikaw fɛ yen, dɔw bɛ olu bɛ bɛnjɛ la su ni tile dɛ, a tɛ kɔ tigɛ yɛrɛ. On sont donnés à tous les enfants, ni min nana an b'o tɛgɛ fa taw. Aa, polisiw ko ko nin ti laada ye. U ye sɛgɛsɛgɛli kɛ, siganama fɔlɔ, u y'u tɛgɛ da o kan ka o minɛ. Ale minɛlen sa, a ko k'ale kabi kelen kelen tɛ dɛ, an jɛra ka nin ko in kɛ, an y'a kɛ Sajola de. O la sa, ale minɛlen, ale fana ka sɔrɔ k'a fɔ sa ko tɔw bɛ yen. CC san 28, ale bɛ a la. Min ye GT ye, san 20, ale b'a la. NMT, o fana ye, u b'a fɔ ma ko EMI, san 34. AB, ale bɛ a la san 16. I bɛ taa mun ɲini nin na? Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko ko nin siganama bɛɛ lajɛlen minɛlen, coffre-fort u y'o dakari cogo min, u y'o ɲɛfɔ. Sabula Sajolakaw fɛ, yɔrɔ dɔ bɛ, u b'a fɔ ma ko canal, min ye Sajola barrage canal kɛrɛfɛla la ye, k'u taara dakari k'a fili ji kɔnɔ ka taa n'u yɛrɛ ye. Mɔnikɛlaw de bilara sa, sɛgɛsɛgɛlikɛlaw nalen, u ka sɔrɔ ka don sa ka coffre-fort labɔ, papiye minnu bɛ bugunnatigɛ ko in na, ka se k'olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'o bɛɛ labɔ. Nin waleya bɛɛ lajɛlen, min ye bozow ye, u ye dɛmɛli k'a ko la yaasa coffre fila bɛ se ka ye cogo min na. Sanu kɔni, u tilar'o la, sabula u tilara yɔrɔ min na, u y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ, u y'a bɛɛ tila kɛnɛ kan, bɛɛ taara n'i ta ye, ka sɔrɔ ka nɛgɛkolon fili ji kɔnɔna na. O la sa, min ye Tapa ye, i b'a dɔn k'a fɔ kabini ale bilara Kayi polisi direction régionale kunna, ale ko ko kokajɛ kokajɛ miirina de nana ni nin ye, ka se ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ. Min ye Tapa Uri Denba Jalo ye, a n'a ka cɛdenw Kayi marabolo la bi, k'u ka nin baara ɲɛna, sabula u y'a kɛ ka kɛ ni polisi directeur général ye, n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone, o min fana kɛlen don ka dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ minisiri Dawudu ale yɔrɔ, n'o o ye jamana kɔnɔna lakana ye. Sajola polisiw ko k'u fo u ka baara kɛ cogo ɲuman na. Kayi polisiw bɛɛ lajɛlen k'u fo. Tapa Uri Denba Jalo fala, ale tilara Kayi la, o a bɛna ba de tigɛ sa, ka Falémé tigɛ sa, k'i kunda wɔlɔfɔw fɛ yen, ka yaasa ka se ka taa olu fana ka maa jugu minɛ, sabula o don ko a taara misiw caman den minɛ ka segin ka na n'a ye wɔlɔfɔ olu fɛ yen. Tapa a n'a ka baarakɛlaw, k'an b'u fo Kayi kɔnɔna na. Mali mɛtiri, ale ye nansaraw ka jɛkulu ye, jɛkulu min sigilen don an fɛ yan sa, n'a bɛ kiimɛli kɛ adamadenya ni maaninfinw yɛrɛ kɛcogo kan. Kunun ko ale y'a ka jaabi bɔ k'a bin, k'a jira sa k'a fɔ ko malidenw kɔni k'u u wasalen don bi kosɛbɛ. Min ye nin jɛkuluba in ye, kunun ko kalo tile 19, Bamakɔ dunanjiginso dɔ kɔnɔna na, a ka jateminɛ tako 17nan, a y'o jaabi de bɔ ka bin Mali ale kɛcogo kan. A jira sa k'a fɔ ko min ye malidenw kɔni ye bi, u dalen don kosɛbɛ furancɛla fanga maaw la, ale ni wolomasiri tabaw. Jaabi kun fɔlɔ min n'u y'o sɔrɔ sa, u y'a jira sa ko maa 2220, u ka jaabi ye tali kɛ o la. Olu bɛɛ lajɛlen ɲininkara k'a daminɛ maa minnu si b'a daminɛ san 18 na sa ka taa, u y'a kɛ n'o ye. Min ye baara in yɛrɛ kɛra k'a daminɛ avril kalo tile 10 ka taa bila min avril kalo tile 24 na, u y'a kɛ yɔrɔ minnu na sa, an ka marabolo kɔrɔ, n'an b'a fɔ ma région kɔrɔ 9, ani Bamakɔ kɔnɔna na. Min ye kɛmɛ kɛmɛ sarada la, maliden maa 88 buruburu 5, olu ko ko bi kɔni k'u dalen don furancɛla fanga ale baarakɛcogo la. Jamanakuntigi, n'o ye général d'armée Asimi ye, k'a ka baarakɛcogo, kɛmɛ kɛmɛ sarada la, maa 72 buruburu 1, ko olu fana dalen don jamanakuntigi ka baara kɛcogo la. Min ye malidenw ye, u ka nisɔndiya n'u ka fɛnba min ye sa, u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye basigi ni lafiya kɔni bɛ ka na dɔɔnin dɔɔnin, hali n'o y'a sɔrɔ maa ɲininkalenw kɔni, olu y'a jira sa, kɛmɛ kɛmɛ sarada la, maa 74 buruburu 6, olu ko ko basigi ni lafiya bɛ ka na dɔɔnin dɔɔnin an ka jamana kɔnɔna na. Wolomasiri tabaw sa, olu de kɔni jɔyɔrɔ ka bon, dannayaba de dalen don olu ka jateminɛlikɛla ninnu ka jateminɛw la. U ko min ye kɛmɛ kɛmɛ sarada la, maa 94 buruburu 2, olu y'a jira bi k'a fɔ ko wolomasiri tabaw kɔni k'u dalen don olu la. O ka nisɔndiyaba ye min ye sa, n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ, kɛmɛ kɛmɛ sarada la, maa 55 buruburu 3, olu kɔni y'a jira kosɛbɛ k'a fɔ wolomasiri tabaw bɛ se ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ. Dunko juguya ni yuruguyurugu fana kɛlɛli, u y'o kiimɛli kɛ. N'o y'a sɔrɔ san 2022, dunko juguya ni yuruguyurugu ale tun bɛ kɛmɛ kɛmɛ sarada la 81 buruburu 5 la, bi u y'a jira sa k'o jiginna ka na 30 buruburu 36 buruburu 8 o la san 2026, o kalo 6 kɔlɔ kɔnɔna na. Kiimɛli ale bɛ tali kɛ fana ka ɲɛsin AES jamana ma, ko min ye jamanaden minnu fana dalen don Mali kɔnɔna na AES la, u bɛ taa se maa kɛmɛ kɛmɛ sarada la 80 buruburu 84 buruburu 3 ma. U y'a jira sa k'a fɔ ko n'i y'a bakuruba jateminɛ sa, maa 98 o de y'u ka nisɔndiya jira ka ɲɛsin AES ale ka kɛlɛkɛcɛ minnu sigilen don sen kan, u ka se ka baara kɛ ka ɲɛ, basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na cɛncɛnfuga jamana saba in kɔnɔna na, n'o ye Mali, Burukina ani Nizɛri ye. Mali ni Irisi ka bolodiɲɔgɔnma fana kɔnɔna na, kɛmɛ kɛmɛ sarada la maa 87 olu sɔnnen don o baara in fana ma. N'i y'a bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ sa, maliden kɔni sa, kɛmɛ kɛmɛ sarada la 100 kan min ye 54 buruburu 5, o malidenw bɛɛ lajɛlen y'a jira bi k'a fɔ ko min ye basigi bɛ ka na dɔɔnin dɔɔnin an ka jamana kɔnɔ. Nka u bolo, ni a tora tancogo la, baara min bɛ ka kɛ ni segin ma kɛ kɔ, ni a ko tora tancogo la, k'a bɛ se ka taa se kɛmɛ kɛmɛ sarada la 77 ma yanni san kuncɛli cɛ. Ko bɛɛ lajɛlen ka laɲini o ye basigi ni lafiya bɛ se ka don Mali jamana kɔnɔ cogo min na. Malimetre nansaralakaw ka jɛkulu b'an fɛ yan, n'ale bɛ kiimɛli kɛ jamana kɔcogo kan, ale de ye nin baabu bɔ kununko ka bi. Mali ale ni Irisi ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na kununko, min ye Irisilakaw ka kunnafonidiso, n'o b'u ka jamanakuntigi ka kunnafonidiso ye, Kremlin maaw, olu ye bataki bɔ k'a jira sa ko min ye an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi k'a ni Vladimir Poutine k'u kumana kununko. Kumaw ye tali kɛ min kan, lakana dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min, basigi ni lafiya bɛ se ka na cɛncɛnfuga jamanaw la cogo min na. Min ye Kremlin maaw ka sɛbɛn ye, u y'a jira sa ko jamana ɲɛmaa fila ninnu ka kuma, a ye tali kɛ min na kosɛbɛ, o ye ka kiimɛli kɛ baara minnu sigilen don sen kan, fɛɛrɛ minnu bilara sen kan, olu fɛn bɛ sera ka wasa bi, minnu ni gɛlɛya bɛ minnu na. U y'a jira sa k'a fɔ ko kuma kɔni senfɛ sa, yiriwali, u y'u da don o la, sigikafɔ ka se ka dɔ fara o kan, ka se ka faamuyali kɛ, ka se ka jamanadenw olu kuntilenna dɔn, u y'u da don o fana na. Min ye Kremlin maaw ka communiqué kɔnɔna sa, u y'a jira sa ko général d'armée Asimi ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko a ka waleɲumandɔn bɛ ka taa Irisilakaw ye, u bɛ ka dɛmɛ min ta ka don Mali wolomasiri tabaw ma, u ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛsin banbaanciwale ni juguwale kɛbaaw ma min bɛ diɲɛ fan bɛɛ bi. Min ye binkanni laban minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna fana, Asimi Goyita y'a jira sa k'a fɔ ko a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Irisilakaw ma, wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra ka wolomasiri tabaw senkɔrɔma don don baara kɛcogo ɲuman na. Kremlin ka sɛbɛn kɔnɔna fana, u y'a jira fana k'a fɔ ko min ye baabu ninnu ye, a ye tali kɛ bolodiɲɔgɔnma ka jagoko ta na sira fɛ, sɔrɔko ta na sira fɛ, ani adamadenya bɛ se ka sinsin cogo min. Jamana ɲɛmaa fila in kɔni y'a jira sa ko ka dɔ fara o sira in kan, yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na, sɔrɔko bɛ se ka kɛ cogo min na, maaninfinw ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kuranko, jiko, ka taa se nafoloko ma, olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogo min, yiriwali baara bɛ se ka na cogo min na. Kabini san 2021, Mali furancɛla fanga maaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ni Irisilakaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, o bibilama ko o kɛlen wasa ye. Faransi ale kɔni jɔyɔrɔ dɔgɔyara kosɛbɛ Mali ka baaraw kɔnɔna na kabini Irisilakaw sen donna a la. Min ye nisɔndiya kɔni bɛ ka sɔrɔ baara in na ka kɛ ni Kremlin mɔgɔw ka sɛbɛn min ni an y'o sɔrɔ, baabu in k'a kɛra kununko fala ye. Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagnekaw fɛ yen. Falaye Fajala Fofana, ale de kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagnekaw fɛ yen. Ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ. Falaye, a wasara, a ka maaw taara, u wasara. O kɔfɛ sa, a y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten, f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'a ye Dunia Travel maaw wele, u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye, walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la, yaasa aw ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagnekaw fɛ yen, an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum warata de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Ɔhɔn. Wari sera. Allo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. A sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ, nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a sifilɛ ka nkalon bɔ n da. An ka sigida ni marabolo kibaruyaw, an bɛ o daminɛ ni sɛnɛ kibaruyaw ye tɛnɛnkunkaw fɛ yen. Falaye ko tɛnɛnkun yɛrɛ kɔrɔ fulakan na ko ka malo fara ɲɔgɔn kan. Kabini Tɛnɛnkun yɛrɛ marabolo sigi waati san 1818 san ko Tɛnɛnkun tɔgɔ sɔrɔla maloko o de senfɛ. Ɲinan Tɛnɛnkun kɔnɔna na sa, sanji kɔni ma kɛ wasakoba ye. N'o y'a sɔrɔ san 2025 sanji min jiginna nin waati kelen na, o tun taalen don se sa fo milimɛtiri 334 ma. Ɲinan ta in bɛ 307 la. Tɛnɛnkun marabolo kɔnɔna na sa, san nacogo o kɔni ma kɛ wasa ye. Dugu fan dɔw ye san sɔrɔ, dɔw ta bɛ labɛn na hali bi, yɔrɔ dɔw bɛ ka ja. Wa min ye ji fana ye, o ma don kɛrɛnkɛrɛnnen na yɔrɔ min na ni ji bɛ sigi, sabula Tɛnɛnkun ninnu kɔni ye yɔrɔ minnu ye, ji yɛrɛ tɛ kɔ tigɛ san kalo 12. Fala ye, olu yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ o ye koyi. Yɔrɔ minnu ɲiginnen don Moti mara la, ale ni Yuwaru ninnu, olu b'o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Nka o yɛrɛ k'a fɔ bi, baji yɛrɛ ma don olu yɔrɔ la, kuma tɛ yɔrɔ minnu yɔrɔ jalenw ye. O la sa, n'o y'a sɔrɔ malo kɔni taari 1980 u tun b'a fɛ ka o kɛ, u y'a ye k'a fɔ sa baara bɛna gɛlɛya kosɛbɛ. Degun min bɛ u kan kosɛbɛ, o ye k'a fɔ ko min ye bagan yɛrɛ ye, min bɛ se ka sɛnɛ kɛ, n'o ye misi ye, sɛnɛkɛ misiw, olu tɛ ka sɔrɔ. Maa minnu fana tun bɛ, n'olu bɛna na baara kɛ, n'olu tun bɛ sara 5000 tile kɔnɔ, a nana ye k'a fɔ nin waati na, olu ta kɛ minnu bɛ sara kalo la 5000, olu nan'u ta kɛ 15,000 ye. Maaw yɛrɛ tɛ ka ye, kuma tɛ i k'u sɔrɔ k'u don baara fana na. Min ye Tɛnɛnkunkaw kɔni fɛ yen sa, u y'a jira sa k'u bɛ k'u démerder ma yaasa samiyaji tɔ min dulonnen don, o ka kɛ wasa ye, u ka sago ka se ka sɔrɔ sɛnɛko ta nasira fɛ. Welesebugukaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka sɛnɛ taacogo ka ɲi kosɛbɛ, wa olu wasalen don k'a fɔ ko ji min n'u tun bɛ k'o ɲini, u y'o sɔrɔ. Taari ba tan ani 29 818, u kɔni ko ko ɲinan, n'Ala sɔnna ma sa, u bɛna n'o kɛ sumansiw ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, kaba bɛ o la, keninge bɛ a la, saɲɔ, ka taa se malo ale ni fini, tiga ani sɔ, o fana bɛ a la. Kɔɔri, u y'a jira fana k'u bɛna o fana sɛnɛ, min ye tɔni 71 460.7, ko u bɛna o lajɛ sa ka se ka o sigi sen kan. U y'a jira sa k'a fɔ kɔni, ni ko wɛrɛ ma kɛ, olu ka ko taabolo bɛ ka kɛ cogo min na, sɛnɛ taacogo kɔni ka ɲi olu fɛ yen, ji jigicogo ka ɲi. Nka jɔrɔna ye min ye sa, o kɔni sa, sanji yɛrɛ mago bɛ, suman mago bɛ kaba sumansi minnu na, ale ni sumansi minnu nana di olu ma, ni o ye kaba sumansi ye, o y'a to u ye yɛlɛma don u ka ko la. Maa caman y'a jira sa k'a fɔ ko u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ sa, n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ kaba ninnu kɔni olu tun bɛ den cogo min na, ɲinan ta ninnu ko bɛna den ka tɛmɛ o kan. Nka u y'a jira sa k'a fɔ ko gɛlɛyaba min bɛ yen, o ye olu yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la bi, dugukolo yɛrɛ de kɔni sɛgɛnna kosɛbɛ. Musaka fana tɛ maa bolo ka fɛnw san min bɛ se ka dugukolo la kurakuraya k'a dilan k'a d'i ma, o degun yera u la. Wa min ye minɛnw fana nali ye, n'o ye sɛnɛkɛfɛnw nali ye, kuma tɛ nɔgɔ ni a tɔw bɛɛ lajɛlen ni binfagalanw, ko o y'olu sɛgɛn kosɛbɛ nin waati in na. Angɛrɛ min ni gouvernement kɔni bɛ k'a fɔ k'a b'o feere u ma, fala ye, u m'o sɔrɔ dɛ. Olu yɛrɛ de wulila ka taa angɛrɛ san u yɛrɛ ye 5000. Wa bi bi in na, min ye kilo 50 ye, o de bɛ ka feere o la. Wa min ye Welesebugu n'a nɔngɔndugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa, maaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ olu ɲɛ bɛ min na, u yɛrɛ sera ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ani sɛnɛ bolofara, sɛnɛ dɛmɛbaa minnu b'u fɛ yen, ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ, u ka laɲini kɔni bɛna sɔrɔ ni sanji n'a tora nin cogoya in na. Kangaba marabolo kɔnɔna na, olu fana y'a jira sa k'a fɔ ko sanji kɔni sumayara kosɛbɛ, o ye degun don baara la kosɛbɛ. N'i y'olu ka sanko ni ɲinan ta ta k'a lajɛ, a cɛ ka jan ɲɔgɔn na koyi. Sanko milimɛtiri 400, sanko milimɛtiri 714, o de tun jiginna nin waati in na. Nka ɲinan a bɛ 429 na, sanji bɛrɛ ma jigin. Gɛlɛya n'a ta bɛɛ sa, u kɔni sera ka wuli ka jɔ kɛ yaasa cogoya min na sɛnɛ yɛrɛ, u ye ŋaniya min ta, 104 149 tɔni ko o ɲini sumansi la, ko u b'o baaraw kɛ taari 41 366 o sanfɛla la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, u kɔni bɛna mun kɛ? O ye ka kaba k'o don ba la, keninge ale ni malo, min ye taari 15 705 ye, u bɛna o kɛ tiga la. Min ye tɔni 31 801, u b'a fɛ k'o kɛ nakɔlafɛnw na ɲinan san kɔnɔna na. Haute-Vallée maa minnu fana b'u fɛ yen, olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko nin waati na kɔni, sira minnu, yɔrɔ minnu sera ka dilan kɔɔriko ta nasira fɛ, o ye 3442 ye taari la. Kɔɔri yɛrɛ sa, o kɔni bɛ ka min ɲini a la sa, u sigilen don ka min kɔnɔ, o ye 3600, o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na, yaasa min ye Kangaba mara bɛɛ lajɛlen kɛmɛ kɛmɛ sara la, a ka se ka kɛ 100 ye. Nka yen fana, nɔgɔ min bɛ yen, n'o ye urée ye, o kɔni dɛsɛ bɛ u la kosɛbɛ. Min ye dugukolo fana yɛlɛmacogo ye ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye, ani binfagalaw ni u mago bɛ fɛn minnu na, olu caman bɛ yen, u ma se ka olu sɔrɔ u sago la. Nka min ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni ye wuli ka jɔ kɛ sa. Fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ se ka faga joona, u yɛrɛ ka se ka u ɲɛsin olu ma. Taari 108 ɲɔgɔnko, o kɔni tiɲɛnen don u bolo k'a sababuya kɛ min ye nɔgɔ ni binfagalaw ni fɛn minnu bɛ don, olu ma se ka na. Nka o bɛɛ n'a ta, u ko k'u kɔni bɛn'u cɛsiri yaasa cogoya min na, yanni octobre kalo cɛ, ni ji tora sen na, u ka se ka wasa sɔrɔ kow olu kɔnɔna na. Sankaw, olu y'u bolo bila u kun fala ye. Misira musow tɛmɛnen kɔfɛ sa, Sankaw yɛrɛ, u ka gouverneur, u ye san dugu bɛɛ lajɛlen wele fala ye, min se ye min ye ko k'o di yaasa k'a di wolomasiri tabaw ma. Kununko baara in, ale bɛɛ lajɛlen kurunba karilen, Usumani Sangare, n'o ye colonel major ye, n'o ye san gouverneur ye, ale ni u ka maire ani dugudenw bɛɛ lajɛlen, ka taa fara lieutenant colonel Al Umurani kan, sefa wari miliyɔn 1 ani 100 000 ani 18,000, u y'o sɔrɔ k'o d'u ma fala ye. O ye wari ye. Maintenant, min ye baloko ta sira fɛ ye, malo sɔrɔla, sukaro sɔrɔla, makɔrɔni sɔrɔla, tulu sɔrɔla, ale ni kɛnɛya minɛn minnu n'u bɛ se ka baara kɛ n'u ye teliya la, nin bɛɛ lajɛlen dira kununko camp yɛrɛ kɔnɔna na lieutenant colonel El Umurani ma, ni ale ye 23e régiment infanterie min sigilen don Sankaw fɛ yen. U y'a jira sa ko nin diyar'u ye, a bɛnn'u ma, a b'a to cɛdenw ka ni kura fiyɛ u la baara kɛcogo ɲuman na Sankaw olu fɛ yen. Kita min ye ka poison kɛ denmisɛnninw kɔnɔ, ko o sigana bɛ dɔn, sigana fila yera yen. Waleya in kɔni sera sa ka denmisɛnnin fila sɔrɔ fɔlɔ. O ta kɛra min ye Kɔfilabɛnkaw olu fɛ yen. Yen sa, a yira sa ko min ye funankɛnin dɔ sa, min si bɛ san 2 ɲɔgɔnko la, dɔ de kɔni filɛ nin sa ka fɛn jima dɔ d'u ma, i b'a fɔ ko nɔnɔmugu. N'i y'a k'i da kɔnɔ, i da i nɛn b'i da fa. Maa min y'o kɛ fala ye, kelen wɛrɛ tilala ka taa kɛ Segu Bugunikaw fana fɛ yen tuguni. A yɛrɛ y'a ta kɛ denmisɛnnin min na sa, o kɔni bɛ san 7 la. O k'a k'a da a n'a nɛn k'a dafa, a si ma kɔrɔbaya ni si ye. Muso in bolila de koyi ka taa ka fini bɔ a la k'a falen ka n'i jɔ, nka o bɛɛ la u y'a cɔmi. Min ye kamalennin ye sa, petinin ye, k'ale kan ka bila ka na Bamakɔ yan, a bɛ se ka furakɛ cogo min. Ni empoisonnement ko in Kitakaw fɛ yen, k'a sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna polisilakaw fɛ ka se k'a ko finman n'a jɛman bɛɛ lajɛlen dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Damanda min bɛ Gawo mara la, n'o ye Ntakakaw fɛ yen, funankɛnin saba ko olu kɔni bɔnɛna u ni na damanda in na nin kalo in tile 18. Studio Tamani maaw y'a jira sa k'a fɔ ko kunnafoni kunfɔlɔw y'a jira k'a fɔ k'a bɛ n'a fɔ ko maa ninnu kɔni k'u ye fɛn dɔ de kɔni min, fɛn min n'o taara, a ma taa u jimi sira fɛ, a taara u nun fɛ, u ye u caman kirikara. A na kɛ esansi don. U kɔni y'a ta kɔlɔn dɔ de kɔnɔ. Saba bɛɛ lajɛlen, u kirinna ka bin, wa a kɛra u sata ye u na se dɔgɔtɔrɔso la tuma min na. K'u ka janajaw kɛra kununko Gawokaw fɛ yen. Maa 40 ka kalan kɛ olu kunna yaasa cogo min na dugujukɔrɔmugu min bɛ don banbaanciwale kɛbaaw ma, u bɛ se ka kisi o ma cogo min na, o kalan sigira sen kan Direkaw fɛ yen kununko. Musow b'a la cogo min, denmisɛnw b'a la o cogoya la, ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Fɛn o fɛn n'i y'a ye n'i t'a dɔn sa, i ka na i k'i yɛrɛ tanga a ma. O la sa, togodala maa 40 maa mafalenw, olu taara sa, kalan in bɛ ka kɛ olu kunna ka ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ye. Préfet, n'o o ye colonel Abulaye Tarawele ye, ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan, ka taa fara minisiriso min bɛ muso ni den ni denbaya kunna sa, olu ka bolofara minnu bɛ yen, olu bɛɛ lajɛlen fana nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ, u ni UNICEF maaw olu ka dɛmɛ. Kulukorokaw fɛ yen, yaasa cogoya min na musow ka gɛlɛya furu kɔnɔ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na, gosiliba min bɛ ta ka d'u kan, dɔ ka bɔ o la. Npogotigiw ni musow, Pasɛnda maaw y'olu wele ka kalan kɛ olu kunna. Baara in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ sa min ye Alimanw ka baɲumankɛtɔnw olu ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na. Min ye nin ko in ye sa, ko min ye denmisɛnw b'a la cogo min na, npogotigiw b'a la cogo min na, cɛmisɛnninw fana b'a la o cogoya kelen na, bɛɛ lajɛlen ka se ka min ye ɲɔgɔn faamuya, ga kɔnɔ sigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Maa 70, o de welela ka na sa ka na kalan in kɛ olu kunna, n'o o ye VBG ye. Ansɔngo boloci, ale daminɛna. Boloci min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa senfagabana, k'a fɔ moto plaque dili, moto plaque dili baaraw, olu daminɛna Ansɔngokaw fɛ yen. U y'a jira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye, ale sigira sen kan Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Minɛnw olu bɛ sɔrɔ cogo min na, n'o o ye sɛbɛnw ye, k'olu ɲini k'olu di yaasa a ka se ka kɛ. Nka ko Ansɔngokaw fɛ yen, katakatanitigiw fala ye, k'olu de caman taalen ka taa u ka fɛnw di. Mototigiw ko k'a fɔra ko maa kana moto boli ka bɔ dugu la ka na dugu la, k'olu b'u ta kɛ cogo di? K'a ka d'u ye dɛ, nka ka moto de ta ka bɔ Hausa Fulani k'e bɛna Ansɔngo dugu kɔnɔ ko ka na plaque ta, walima ka bɔ Tasiga, ka bɔ a tɔgɔ di, Labezanga, mugu bɛ ci la fala ye. K'olu bɛna, olu b'u ta kɛ cogo di? K'u k'o ɲɛfɔ olu ye. N'u ye Ansɔngo ɲɛmɔgɔ ye sa, u y'a jira sa k'u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan cogoya min na u bɛ se ka u sen b'u kɔnɔ kɔrɔ ka taa olu mɔgɔw nɔfɛ. Boloci Ansɔngokaw fɛ yen, maa minnu bɛ yen n'olu ka denmisɛnninw ka baloko ka gɛlɛn kosɛbɛ, k'a daminɛna sa kununko Ansɔngo dugu yɛrɛ kɔnɔna na, denmisɛnnin minnu si bɛ san 6, tile 6 la ka taa se kalo 59 ma. Fura in ale bɛna d'u ma, vitamine A bɛ a la, albendazole o fana bɛ a la ka kɛ sa. U y'a jira sa k'u bɛna maa jɛkulu 250 de sigi sen kan yaasa boloci bɛ se ka teliya cogo min na Ansɔngo marabolo kɔnɔna na. U y'a jira k'a bɛ to senna sa fo utikalo tile 22, o tɛ sinikɛnɛ ye, k'a kan ka kuncɛ o la. A kɔni daminɛna kununko. O la sa, k'a ɲini don denw bangebaaw bɛɛ lajɛlen fɛ, u ka bɔ n'u denw ye cogoya min na, u bɛ se cogo min na ka ninnu ko kunbɛn. Minisiri fila, olu bɛ taama la Segukaw fɛ yen. Mara kamabɔli minisiri, n'o ye général de brigade Isa Usumani Kulubali ye, ale ni minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna, Mamu Dafe, olu sera Segukaw fɛ yen kununko Falayi. U selen, u kunbɛnra Segu gouverneur kura fɛ, Siyaka Magasa. Ale y'u kunbɛn Segu donda yɛrɛ la. Minisiriw, u y'a jira sa k'a fɔ ko u wasara, kunbɛli a diyar'u ye. O kɔfɛ sa, u taara Segu gouvernorat la. Segu mara ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan, préfetw bɛɛ lajɛlen. Bulon min kan ka kurunbonkari bi, n'o ye dugutigiw ka bulon ye, o ɲɛbila baaraw bɛna kɛ cogo di? Min ye mara kamabɔli ɲɛmaa ye fana, ale fana ni a ka maradenw minnu b'ale ka mara kɔnɔna na, n'o ye préfet ni sous-préfet ye Segu marabolo bɛɛ lajɛlen, olu fana bɛɛ lajɛlen wele. Bulon kurunbonkarili baara kan ka sigi sen kan cogo min, u y'o ɲɛfɔ. Min ye cadrew ye, olu ni minisiri, olu ye hakilila falen falen kɛ baara bɛna se ka ɲɛ cogo min na, k'o fɔ. Ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni hinɛ, o don ye bi ye Falayi. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, min ye minisiri Asa Bajalo ye, ale fana bɛ Motikaw fɛ yen. Nka kununko, yan'a ka taa, don in ni waleya in sigira sen kan kun min na ni ka Moti sugandi, baaraba minnu kɛra ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na, colonel major Asa Bajalo, n'ale ye an ka kɛnɛya minisiri ye, a y'i da don o la. A ko ɲinan ta kɔni kɛlen don sa, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Musow ni cɛ minnu bɛ nin baara ninnu na fana, n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛw ye ka se ka gɛlɛyaw bɔ maaw kan, a y'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn. A y'a jira sa ko san 2025 kɔnɔ, baara minnu kɛra, dɛmɛ minnu sera ka kɛ, a y'i da don o la. Asa Bajalo y'a sinsin min kan kosɛbɛ, o ye bɛɛ lajɛlen kan ka hinɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ i taalan ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati na AES jamanaw na, fɛɛrɛ minnu sigira sen kan, a y'olu fana sankalamati, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ o ko la cogo min na. Kununko nin baabu in, a ye nin fɔ. Ni Ala sɔnna a ma, bi Motikaw fɛ yen, don in ale kan ka ɲɛnama. Maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila ani degun bɛ maa minnu kan, dɛmɛ bɛna taa ta ka don olu ma Motikaw olu fɛ yen. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Utukalo tile 19, diɲɛ seleke naani maaw kɛlen don k'o don sugandi k'o kɛ fototalaw tɔgɔla don ye. Don in hukumu kɔnɔna na sa, minisiri Mamu Dafe, kununko ale ye bataki kɛ, bataki min ni a y'a jira sa k'a fɔ ko fotota kɔni dogola ko tɛ Mali kɔnɔna na yan. A ye misali ta Maliki Sidibe kan, Maliki n'o ye Bagadajikaw ka Maliki Sidibe ye, Sedu Keyita ni ale fana ye jabɔlangana ye, Abudramani Sakali n'o ka Sakali yɛrɛ place bɛ Bamakɔ Mɛndenkɔrɔkaw fɛ yen, Jango Sisoko ani fototalaba minnu ye baara kɛ an ka jamana kɔnɔ, ja jɔyɔrɔ, ja miirina, ja bɛ se ka fɛn minnu ɲɛ. O la sa, a ko ko nin don in yɛrɛ bɛ ka ɲɛnamaya ka bɛn ni wale waleya min ni o bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ yan kalo 3 dɔrɔn, an bɛna taa o kɛnɛ kan, n'a bɛ f'o ma san 2 o san 2 farafinna tɔgɔla foto, o tali bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan, n'o ye biennale la photographie ye. Mamu Dafe ko sa ko ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin fototalaw ma u ka baara kɔnɔna na. Ja jɔyɔrɔ bi, ko maa si tɛ se k'a fɔ ko o ka dɔgɔ min ye diɲɛlasigi in yɛrɛ la, sabula fɛn caman bɛ yen, jaw de tara ka se ka bila ka se ka maaw ka se ka hakililajigin kɛ o la. A ko fɛɛrɛ ni dabali min sigira Mali ɲɛmaaw fɛ yaasa ka se ka jako sinsin, ka jako don ba la, o baaraw bɛna sigi sen kan. Wa maa minnu fana bɛ yen, n'olu sugandira Mali yɛrɛ kɔnɔna, n'olu sen bɛna ye rencontre la photographie la Bamakɔ kɔnɔna na, n'o tako 15 bɛna sigi sen kan, a y'olu fana fo k'olu waleɲuman dɔn u ka baara ɲumanw kɛli la jata nasira fɛ, k'a ɲini u fɛ. Ja ɲumanw u ka se ka olu dilan, sabula ɲɔgɔndan de fana don yaasa Mali jaw u bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na farafinna bɛɛ lajɛlen bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ jata baara min na an ka jamana kɔnɔ yan, o baara bɛ se ka sinsin cogo min na. Minisiri Mamu Dafe a ka kunun baabu ye tali kɛ nin na. A y'a jira sa k'a fɔ ko min ye jata donba in yɛrɛ ye sa, a baara bɛɛ lajɛlen bɛna na daminɛ an fɛ yan Bamakɔ yan novembre kalo nata in na, ni malidenw kɛlen don k'u labɛn k'a kɔnɔ. Min ye ɲɔgɔndan in ye sa, ale kɔni tako 15nan de ye nin ye. San 2 o san 2 o bɛ kɛ Mali kɔnɔ. Farafinna fototalangana bɛɛ lajɛlen bɛna na o ɲɔgɔndan o kɛnɛ kan, ka na jaw ta, ja minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka mara ka kɛ sini ma sinikɛnɛ ma taamasere ɲɛnamaw ye Mali ale ni diɲɛ ni farafinna bɛɛ lajɛlen ma. Baabu a y'a kuncɛ ni foli ni tanu ye ka ɲɛsin jatala bɛɛ lajɛlen ma, mun dɔnnen ani mun ma dɔn, cɛsiri k'u ka fara dɔ fara baara kan hali bi. Seko ni dɔnko, an ka seko ni dɔnko ɲɛgɛnkɛlaba n'o ye Abilaye Konate ye, diɲɛ kurukaralen kɔfɛ a fɛ, a bɛna na n'a ka jaw ye, jaw ni a ka tɛgɛnɔw, yaasa maaw bɛ se ka mun ye cogo min. A yɛrɛ ka kuma ko jaw ni jaw ni a bɛna na o de fɛnsɛ Bamakɔ musée kɔnɔna na yan, yaasa k'a jira maaw la k'a fɔ ale ye baara min kɛ Bamakɔ musée ba kɔnɔna na. A bɛna na nin ja ninnu bila yen. Minisiri Mamu Dafe ale de ye nin baara in ɲini a fɛ yaasa a ka se ka na nin kɛ an ka jamana kɔnɔ. Jadulon in ale bɛna n'a daminɛ sa septembre kalo tile fɔlɔ ka taa bila a tile 30 la, n'o o ye jaw ni ye. A ko ko n'i ye jaw ni ta k'a lajɛ, a bɛ tali kɛ an ka fɛn kɔrɔw la, a bɛ tali kɛ an ka maaya la, yeelen minnu bɛ bɔ, dibi minnu bɛ bɔ, mɔnɔbɔ minnu bɛ kɛ ka hakilina sigi olu la, ale ka baara bɛ tali kɛ o de la. Abilaye Konate ko ko min ye ja in ye, a taara n'a ye New Yorkkaw fɛ yen, a taara n'a ye Londreskaw fɛ yen, min ye Paris ye, Tokyo, ka taa se Venise ani Dubaï ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Nin filɛ nin ye, ni o ye a ka baara bolo laban kolo kɛrɛnkɛrɛn sigilen sen kan, a y'o de fara ɲɔgɔn kan fana. A bɛna n'o kelen de fana jira Mali kɔnɔna na yan. Museum min bɛ yen, n'o o ye farafinna tɔgɔlata ye, kɛrɛnkɛrɛnnen la New Yorkkaw fɛ yen ni ani Londres, olu ka centre min bɛ yen n'o sigilen don sen kan, ale ni centre Pompidou, ka taa se musée des arts mondiaux ma Tokyokaw fɛ yen, k'olu bɛɛ lajɛlen ye nin tɛgɛnɔ in ye. Maliden ɲumanya hukumu kɔnɔna na ni ɲinan san hukumu kɔnɔna na sa, a ko k'a diyagoyalen don a ka na ni a ye. An ka finiw, an ka bagiw, an ka jaw, an ka fɛn minnu bɛ yɛlɛma, ka taa se maaninfin yɛrɛ hakilina miirinaba minnu bɛ tali kɛ miirinaw la sa, min ye an ka dugu sigicogo n'an ka maaninfinya taacogo, ka taa fara adamadenya yɛrɛ sigicogo kan, olu bɛɛ lajɛlen kolosolen don ɲɔgɔn na k'o de kɛ miirina ye, miirina min n'o y'an ka jaw ni ye. Abilaye Konate a bɛna o de fɛnsɛ bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna a ma musée ale kɔnɔna na Bamakɔ yan. Min ye lameriki jamana ye, ale kɔni ko ko a ma sɔn diɲɛ seleke naani tɔgɔla kiiribon ye, n'o o ye CPI ye. O la sa, k'olu kɔni bɛ u kɔn bi, u b'u kɔn sini. CPI ɲɛmaa y'a jira sa k'a fɔ ko min ye o kuma min fɔra amerikɛnw fɛ nin ye, k'a bɛ dan sagi josariyaw la han, k'amerikɛnw k'u yɛrɛ minɛ o kumaw la. Moyen-Orient ale kɔnɔna na, Israélienw y'a jira sa k'a fɔ kɔni k'olu tilalen don. Kari tɛmɛnen sa, amerikɛnw ye fɛɛrɛ min sigi ko ka Gaza sigi sen kan, Benjamin Netanyahu n'a ka duguladenw kɔni tɛ ka ɲɔgɔn faamuya o la, sabula amerikɛnw y'a jira sa fo bɛnkan de ka sɔrɔ Gaza lafiya bɛ se ka don ale kɔnɔ cogo min na. Golfe jamanaw, min ye Émirats arabes unis ye, ale ye jalakili ta ka ɲɛsin Iran ma, ko Iran kɔni ye missile fili ale ka bateau 2 kan. Bateau 2 in na sa, k'o kɛlen kɔfɛ, ale ni Iran ka jago kɔni u ni ɲɔgɔn cɛ, ko o bannen ye nin ye pewu. Senegalikaw fɛ yen, min ye jɛkulu min sigilen don sen kan, n'o bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kɛ Senegalikaw fɛ yen, ale ye sɛbɛn bɔ kunun ko k'a jira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ bi n'olu kan k'u ka sɔrɔw fɔ, ko magɛn bɛ a baara in na kosɛbɛ. A ko k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ sa ko bɛɛ ka se k'i ka nafolo min b'i bolo, sɔrɔ min b'i bolo, i k'a fɔ. Ko n'i ye Senegal ta k'a lajɛ, maa minnu n'u yamaruyalen don k'a kɛ, kɛmɛ kɛmɛ sarada la, maa 56 de y'a kɛ. Maa 3000 ɲɔgɔnko bi, olu si lajɛlen ma se ka u ka baara in kɛ ka kɛ ni a waati ye. A ko ko min ye Assemblée nationale président b'a la cogo min, minisiri b'a la ten, jamana ɲɛmaa yɛrɛ b'a la ten, ale ni baarakɛyɔrɔ caman maaw, ko olu bɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na, minnu ka hakɛw ma fɔ hali bi. Iran ni Mauritanie, olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Min ye Iran jamana ni jamana cɛ sira minisiri ye, ale ni Mauritanie taw fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira la. Kumaw ye tali kɛ min na sa, farafinna an fanfɛ bolo kumaw, bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min na silamɛ diinɛ hukumu kɔnɔna na, baabu ale ye tali kɛ o la. Min ye Pakistan fana ye, ale fana ni Irankaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Pakistan min ye fɔkabɛn sigi sa États-Unis ale ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ. U y'a jira sa ko min waati laban in na sa, gɛlɛya min sɔrɔla ko in na, ko ka se ka o ban, Iran k'a fɛla di yaasa sigikafɔ ale bɛ se ka kurakuraya cogo min na. Kenyakaw fɛ yen, a yiralen don k'a fɔ sa ko Américain maa 7, olu kɔni fara ye siraba kan hélico dɔ senfɛ, n'u ye pankurun min sanfɛ pankurun dɔ, o kɔni k'o de binna sa u ka kuluju dɔ fanfɛla la yen. Waleya in kɔni a kɛra sa sabula bɛɛ lajɛlen bɛ Kenyakaw ka ko dɔn, maaw bɛ taa yɔrɔ minnu lajɛ, ko a ko kɛra olu de senfɛ. Min ye Américain 4 kɔni sen bɛ a la, maa 7 minnu n'olu fatura pankurun jigin pankurun in ale binni senfɛ. Cameroun ni RD Congo, olu y'a jira sa k'a fɔ sa ko u ka jamana kɔnɔna na sa, maa 107, olu kɔni tora yɔrɔ la, yɔrɔ min na sa ni dugukolo kɔni yɛrɛyɛrɛla ye, n'o ye damanda ye. Damanda dugukolo yɛrɛyɛrɛ min n'o kɛra sa Zanboyikaw fɛ yen, maa 107 kɔni de fatura la Cameroun ale ni Centrafrique ani ɲɔgɔn cɛ. Wulikajɔ ni cɛsiri bɛ senna sa, minnu bɛ n'olu dulonnen don halisa dugukolo in jukɔrɔla la, olu bɛ se ka labɔ cogo min na. RD Congo maaw y'a jira sa k'a fɔ ko nin waati in na, ko ambulansiw gosili ani mugu bɛ ka cili min kɛ ambulansiw la sa, k'o kɔni bɛ ka Ebola tɔ juguya ka taa fɛ. Maa 1000 ɲɔgɔnna bi, a yiralen don k'a fɔ sa ko Ebola kɔni bɛ o de la RD Congokaw fɛ yen. Nizeriya olu fɛ yen sa, jamanakuntigi kalata o yɛrɛ kofɔ baaraw kɔni bɛna daminɛ, nka a bɛ ka daminɛ waati la, waati min na ni sɔrɔko gɛlɛya bɛ Nizeriya yɛrɛ kɔnɔna na. Zimbabwekaw fɛ yen, kurun dɔ fana taara i dafiri olu ka kɔbolo min bɛ n'o ye Kariba ale kɔnɔna na ye, maa 94, o de tora o ko senfɛ. Min ye Marɔkukaw ka kunnafonidila min bɛ Marɔkukaw fɛ yen, kunnafonidila min bɛ n'o bɛ Mediapart baara kɛ, n'o o ye Nezha Brahim ye, n'ale taara sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kɛ ni Ceuta ko in ye, ko Marɔkukaw y'a gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ, ko sabula a donna k'a sɔrɔ visa ko a m'o kɛ, a tɛmɛna Tanger de fɛ. O tɛ waleya ye, waleya min n'o y'olu sago ye. Min ye Ukrainekaw ye, olu yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na sa, ko sɛgɛsɛgɛli bɛ senna ka ɲɛsin dunkojuguya ni yuruguyurugu ma Ukraine. Min ye jamanakuntigi yɛrɛ ale ka dankan ye, k'u taara o ka so ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ o fɛ yen. Sɛgɛsɛgɛli min kɛra o fɛ yen sa, a nana ye k'a fɔ sa ko sonyɛni kasa kɔni b'a fɛ, musaka minnu bɛ di k'a olu caman yuruguyurugu. Volodymyr Zelensky ko ka sɛgɛsɛgɛli in banba k'a sinsin yaasa ko ka se ka dɔn cogo min n'a taara sigira sen kan, maa kofɔlen ko u n'a gɛn ka bɔ baara la. Tchad ale ni Faransi k'u seginna k'u bolo di ɲɔgɔn ma tuguni wolomasiri tabaw ka sira fɛ. Baara in ale ale tɛgɛnɔ bilara bɛnkan senfɛ, bɛnkan min bɛ tali kɛ sɔrɔdasi ko la, n'o y'a sɔrɔ Tchad kɔni ma jɛn n'a ye fɔlɔ Faransi ka na i ka daga sigi a fɛ, i n'a fɔ a tun bɛ min kɛ kɔrɔlen, n'o y'a ka base ye kabini avril kalo tɛmɛnen. Bɛnkan in b'a jira sa ko Tchad jamana kɔnɔna na, Faransi sɔrɔdasiw bɛ se ka na ka na kalan kɛ Tchad sɔrɔdasiw olu kunna. Hakilila falenfalenw bɛ se ka kɛ fana, min ye kibaruya du bɛ se ka kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankurun, olu fana bɛ se ka munumunu saalo kɛ Tchad dugukolo kan, n'o ye Faransi ka pankurun ye. Irisi ale ni CEDEAO k'olu bɛna jɛ k'u bolonɔ bila sɛbɛn na. Jɛnkan sɛbɛnnabila in sa, Sergei Lavrov ale ye kuma in dankɛnɛmaya kunun ko bolodiɲɔgɔnma in bɛna tali kɛ min na sa, o ye lakana ye, ani k'a to fana min ye cɛfɔ ni kanbɛn bɛ se ka don cogo min na AES ale ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ. Yɛlɛmaba ko sabula min ye AES jamanakuntigi caman ye, ale ni CEDEAO jamanakuntigi k'olu fana tun tɛ ka bɛn, nka nin waati laban in na sa, a kun yirala k'a fɔ ko CEDEAO jamanakuntigi caman, olu yɛrɛ tun ye Irisilakaw jalaki bi k'u bɛ ka bɛnkan ɲini, olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin bɛ dan sigi a ka